CAN musolakaw ta nata bɛ tan san wɛrɛ 2025 juillet kalo tile 5 ka taa bila tile 26 la Maroc jamana kan. Mali bɛna ye a kɛnɛ kan. O labɛnniw de siratigɛ la, Mali muso sennantolatan kɔrɔbalenw forobatɔn bɛna nin yɔrɔ ta badenya sennantolatan ɲɔgɔndan 2 kɛnɛ kan Marokukaw fɛ yen sini sibiri novembre kalo tile 30 Maroc ɲɛkɔrɔ, ani ntɛnɛn nata décembre kalo tile 2 Botswana ɲɛkɔrɔ. Yanni Mali ka Maroc sira ta, a muso sennantolatannaw y'a yira ko u bɛna taa ni se de ɲinini hakilina de ye kɛnɛ in kan. Fatumata Jara, Mali muso sennantolatanna. Ale kɔni labɛnna ka ban, an tɔ tora ka match de makɔnɔ sisan nɔ. Maroc y'a invité, an bɛ taa jouer, an bɛ Maroc dɔn. Bon, Botswana n'olu ma deli ka jouer, an n'o fɔlɔ de bɛ jouer. Deuxième match ye Maroc ye, donc n'a kɛra cogo min na, an b'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye. CAF farafinnagun sennantolatan ɲɛmayaso ye CAN tirage au sort kɛ. O la, a dɔnna jamana min ni min bɛ kulu kelen kɔnɔna na, n'an ko groupe. Mali bɛ groupe C kɔnɔ, ka fara Mali kan, Afrique du Sud, Ghana ani Tanzanie. Fatumata Jara ma jɔrɔ. Ni poule min bɛ, an bɛ nin bɛɛ dɔn, parce que an ni Tanzanie bɔra match amical la kɔsa in na. An taara yen nɔ, an ye match kɛ yen nɔ, an b'olu dɔn. An bɛ Afrique du Sud dɔn, an bɛ Ghana dɔn, an n'u bɛɛ delila ka jouer, donc an bɛ ɲɔgɔn dɔn bɔlɔntan don. An kɔni bɛ bɔ an ka poule la n'Ala sɔnna ma. N'o fɔ k'o jigi da an ka joueurs kan ni minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, ani an ka entraîneur ka baarakɛta, n'Ala sɔnna ma, n'an y'o continuer, an bɛ bɔ an ka poule kɔnɔ. Temps bɛ yen nɔ préparation na, a ka jan dɔɔni, parce que fo mois de juillet de don, donc an bɛ baara de kɛ sisan nɔ. O kumakan kelen don Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Salu Museni Mohamed fan fɛ, ka da kan Mali gɛrɛsɛgɛ bɛ yen CAN in kɛnɛ kan san wɛrɛ, a ka fɔ la. Mɔgɔw b'a fɔ poule de la mort, ka da kan min ye kupu ta ka tɛmɛ, an n'o bɛ poule la. Ghana, bɛɛ bɛ Ghana dɔn ni a ka kɔrɔlen de. Bi bi in na, o tɛ balontan na. Ala y'a kɛ 2018 d'ailleurs, ni ninnu bɛɛ jouera, n b'u ka balontan cogoya dɔn. Poule min don, a ka gɛlɛn d'ailleurs, poule bɛɛ ka gɛlɛn, parce que équipe fɛn fɛn qualifiera, a équipe niveau b'a bɛɛ la. Min ye kulu tɔw ye, groupe A kɔnɔna na, Maroc jatigi ale bɛ yen ka fara Zambie, Sénégal ani RD Congo kan. Groupe B kɔnɔ, Nigeria, Tunisie, Algérie ani Botswana. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ, Siyaka Tarawele ka laseli don.